Sherif Haidara ma n'ala sɔnna média minnu bɛ kɛnɛ kan Isa Mamadu Sherif Haidara a bɛna bɔ k'o fɔ Sherif kɛ bisimila. Awa an bɛ sogoba fo a bɔra ka dolumana ni a dafɛ dugu o ye kɔrɔlen a cɛw a musow denmisɛnw ni maakɔrɔbaw fɛn o fɛn bɛ se min na nin ko in na olu b'u jɔyɔrɔ fa a tɛ se ka lakale yɛrɛ bɔ i ti ba lakaleli la o la a ye kumaba dɔw de fɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka barika don an na baara ninnu bɛ kɛ ŋaniya minnu an filɛ ka yamaruya ye olu bɛ wuli ka jɔ kɛ a la an b'a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo depuis grand événement la Salif Kulibali ka na se comité d'organisation ma événement kelen o kelen na an b'o bɛɛ fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye nin ko in fa olu bɛ se ka u sɔgɔ o la cogo min na a kun ye o de Sherifila Doba Duma u bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka se Sherifila ka baarakɛden ma ani Kamis Media page Seydou Diallo HMI TV Sherifila Acti SDTR ani Sherifila Kibaro SDR TV ani Sherifila Kibaro ale ye journali Kanflama a première édition yɛrɛ de ye nin journal n'o y'a fɔ a ma ko Sherifila Kibaro a sɛbɛnnen don nko la ani français la hakili la nin ye a numéro fɔlɔfɔlɔ ye Sherifila Kibaro donc Kanflama numéro fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye nin an bɛ monsieur Dumbuya fo ani a baarakɛɲɔgɔnw u ye mɔgɔ caman servi a la désormais da dɔ c'est Marcel ou bien hebdomadaire ou bien min don donc ma Sherifila ni baaraw dabɔra Motika tɛna bila kun fana olu to kɛnɛ kɔnɔ radio Wasa Jija ani radio Benso ka se radio Sherifila fana ma Bamako ka se radio La Voix du Soleil numéro 2 ma donc n'o ɲɔgɔnna caman Sherifila TV bɛ yan nɔ hakili la événement ninnu k'an sara accompagner baara ninnu bɛɛ lajɛlen na bɛɛ b'o kalama an b'o fɔ équipe dafalen bɛ yan nɔ réalisateurs n'o journalistes ani reporters an b'u bɛɛ lajɛlen fo a ka ja k'u ka sponsors bɛɛ lajɛlen fo bi le 31 août 2025 ziyara dolumana ka se yan nɔ mɔgɔ minnu dalen bɛ yan n'o y'a to ala ye k'a kɛ ala ye a kun fɔlɔfɔlɔ ye ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a yɛrɛ ye a yamaruya ne nin ye ka nafa dɔ fɔ min bɛ se anw yɛrɛ ma o de ye a b'an hakili jigin lahara la siga t'a la o kaburudenw ka ca nka n'i donna dolomana yɛrɛ i b'a dɔn ko kow bɛ ban ko kow y'a tuma de mɔgɔ tɛ bonya saya ma mɔgɔ tɛ kɔrɔbaya saya ma mɔgɔ tɛ dɔgɔya saya ma mɔgɔ tɛ kalan saya ma jama mago tɛ jɔ mɔgɔ la ka se hakɛ dɔ ma ko fo a tɛ se ka sa jama yɛrɛ k'i lafili o fana tɛ sa saya ye waati de nka hadamaden bɛ sa a ka kelen de bɛ to a kɔfɛ o bɛ lakale o ɲuman fara juguman kan donc mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ kalan ni o ye hadamaden bɛ sa bɔgɔ bɛ nin don bɔgɔ bɛ farikolo don nka nin o fana ye min bila a yɛrɛ ɲɛ o fana bɛ t'o sɔrɔ yen radio RFM Vieux Jinɛbile Jaw Chanel Kebir voilà min bɛ fɔ la ne ka dɔn ne aw ka communiquer Jawara ni ne n'aw ma communiquer a bɛ kɛ kunfɛ baara ye tic tac awɔ allo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah allo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allo foli ani wale ɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin aw ma ni waati na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka bɔda di an ma i bɛ c'est bon ni mɔgɔ kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la fɛn o fɛn
C'est bon? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-mabusi rahmatan lil alamin. Sayyidina Muhammad wa ala. Côté fouille là. Voilà, donne comment il va. Ah ouais. Ok. Ok. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نواتينا أوفن في مكان لجي ملكونا ملكوكا أمبي الله سبحانه وتعالى دلي ألاك باسكي ألاك هيركاني ألاك بودا دي أما نيه أني دويمانا إنا فوكا بني سغوما وكرا أنكرا مغلا كوفي نوي كالاسلوكي ka bilasiraliw kɛ ka kuma ziyara kan ka kuma ziyara fasamantiyaw kan ka kuma mɔgɔba minnu dalen bɛ yen o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ala sɔnna a ma mɔgɔw taara salifana saliw la o cogoya kelen in na ala sɔnna a ma lazara saliw tɛmɛnen kɔfɛ alikuranɛ kalanw olu kɛra mɔgɔw ye kuranɛ kalan ka duwawu caman kɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ alikuranɛ duwawu sanuma o fana kɛra nin bɛɛ tɛmɛna o waati in na bɛɛ lajɛlen sigilen don ka bɛ an bolo kɛnɛ kan i n'a fɔ aw yɛrɛ k'u ɲɛ bɛ olu la ka taa se an ka président caman caman ani an ka ɲɛmɔgɔ caman caman mɔgɔba caman bɛ yan mɔgɔba caman bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka groupement leader a jeunesse a mɔgɔw bɛ yan a makɔrɔbaw a mɔgɔw fana bɛ yan an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye o hukumu kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an ka maba caman bɛ yen an bɛna kuma di mun ma ka se ka dakuɲɛ fila o folikanw kɛ yani karamɔgɔ nali cɛ ani yani karamɔgɔ ka kuma ta an b'aw lajɛna k'a fɔ an bɛ direct la nin waati in na wulafɛ baaraw olu de nun dolen filɛ nin ye doɲumana ziyara kɛnɛ kan bi ka bɛn ayiwa fɛn min ye dimanche août kalo ale tile 31 ma san 2025 an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an ye ala ka bɔda di an ma o hukumu kɔnɔ an ka kongo président bɛ an bɛna dakuruɲɛ kelen foli lase a ma alhaji musafa sila a ka se ka foli kɛ président salamu aleykum an bɛ direct la nin waati in na basi foyi tɛ alhamdulillah basi foyi tɛ an bɛ ala tanu ayiwa an bɛ ala fo ka ala barikada k'a ɲini ala fɛ bi sigi ala ka kuncɛ hɛrɛ la ayiwa an nana ziyara la vraiment an balima minnu y'an kɔn ala ka hinɛ la ka na barika ala ye ka hinɛ sɛgɛ ka taga o ma k'a ɲini ala fɛ vraiment san wɛrɛ ala ka an sigi nin kɛnɛ kelen kan ayiwa ziyara kɔni ye fɛn ye mɔgɔninfin n'i bɛ ziyara kɛ i bɛ k'a kɛ i yɛrɛ fana de ye k'a dɔn k'a fɔ minnu y'an kɔ don dɔ la an yɛrɛ fana bɛ da nin dacogo kelen na o tuma an y'a ɲini ala fɛ san caman ala k'an sigi o kɛnɛ kan labɛn minnu fana kɛra labɛn minnu sabatira k'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ fana ta ala k'o fisaya fana yanta ye ala ka jama kuncɛ hɛrɛ la ala ka kira kama sɔli ala rasul ayiwa san o san kɔni an b'a ye vraiment dɔ de bɛ fara jama kan ayiwa ɲinɛ fana ta hali bi kɛnɛ ma don ka fa fɔlɔ mais an ɲɛ b'a la jama min bɛ yan nɔ kɛnɛ yɛrɛ dɔgɔyara mɔgɔ labɛnw fana cogoya an bɛ kuma o fana kan an y'a ye fana k'a fɔ amélioration ba donna ɲinɛ labɛn fana cogoya la ani salon ta cɛ san o san kɔni an ka organisateur an b'a ye u bɛ jɔdaba ta o ko in na ala k'u bolo mɛn ala k'u fanga se yarabi. Merci président ni kun ye an ka Congo président ne Alhaji Musafa Sila ka bɛ Congo Kinshasa an ka Gabon président fana b'an bolo kɔrɔ président salamu aleykum. Ok. Basi foyi tɛ an bɛ ala tanu. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Sheikh Siri Usumani Madani ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka hakilisigi d'a ma ale de y'an bila nin baara in na nin baara ye vraiment an bɛ dugawu k'a ye et puis ziyara diɲɛ san o san dɔ de bɛ fara jama kan diɲɛ fan o fan yanga bɛ bonya ka taa fɛ an bɛ dugawu de kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ se yan ala ka bɛɛ na hɛrɛ la ka bɛɛ sɛgɛn hɛrɛ la. i ni baraji président an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na an ka jamana caman de bɛ yen nin waati in na mun ye kɛnɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire président national ale bɛ an bolo kɛnɛ kɔrɔ an bɛna kuma di a ma ni an ka président ka bɔ Côte d'Ivoire président salamu aleykum. a bɛ cogo di. basi foyi tɛ. an bɛ ziyara kɛnɛ kan. Inshallah. dakuɲɛ kelen kuma jumɛn bɛ nin kɛnɛ kan sibila
alhamdulillah ma la tando ka nemani kisi ni ala fika kan kuti Mohamed kan ka do kan ka sababu mai a sai Sheriff Usman Madan Haidara naka demaya ba mai kene me ka mi ziyara kene kan do mana karamo fe ya vraiment anison janne ka sababu ke karamo la seli famiyara ziyara sirakan an saro fe bon an nana ka bɔ jamana caman na farafinna faragwela kana fara an karamɔgɔ kan ka hinɛ ɲini kɛ an ka banbagaw ye ka tila ka dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu k'a ka kalandenw ye an yɛrɛ fana ni y'a kalandenw an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye o la an b'a ɲini ala fɛ hinɛ min ɲinina banbagaw ye ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi u ma ala ka karamɔgɔ yɛrɛ ka dugawu jaabi an ma bon an b'o kɛnɛ de kan wulada in na bon an karamɔgɔlakaw fo min ye olu islam karamɔgɔw ye olu fana ye dugawu caman kɛ karan ni dalayiru karan ani kulalaw karan ka hinɛ se banbagaw ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ se o ma baara ni kun wɛrɛ t'a la fo ka hinɛ ɲini kɛ an ka labagaw ye ka tila k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ an yɛrɛw la an b'a ɲini ala fɛ ala ka dugawu ni bɛɛ lajɛlen jaabi an b'o kɛnɛ de kan wulada in na Doimana yan. Wasalim ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ nin kun y'an ka Côte d'Ivoire président ba ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka baara ɲɛ an balimakɛ Bulo Sise bɛ an fɛ ka bɔ Sigaso dakuɲɛ kelen foli. Baasi tɛ an nana ziyara kɛnɛ kan Doimana kana dugawu k'an ka banbagatɔ ye an mɔmuso ni an ba minnu bɛ yan ani an kɔrɔ n'an denw minnu bɛ yan an ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini ani an karamɔgɔ an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fana ala k'an bɛɛ ɲɛ ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman k'a bɔ ala ka hinɛ bɛɛ ala ka yafa ko ye ala ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ kira n'a somɔgɔw bɛɛ. Wasalim ala ka dugawu minɛ i Sise an bɛ fo ka Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo an y'a fɔ aw ye cogo min na nin waati in na an bɛ direct la Kefla TV diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen Safo commune kɔnɔna na Doimana an karamɔgɔ ka foroba kɔnɔ Mali président national bɛ an bolo n'o ye Alhaji Modibo Jalo an bɛna dakuruɲɛ kelen d'a ma président salamu aleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakatuh. Kɛnɛ in an nisɔndiyalen fari foninen ni an karamɔgɔ ye n'o ye Seydi Sheriff Usman Madan Haidara ye kɛ kɛnɛ de kan an bɛ ala wele kɛnɛ de kan an b'a ɲini se tigɛ ala fɛ dugawu minnu bɛ kɛ ala ka dugawu ninnu minɛ dabagatɔ minnu bɛ yan nɔ Sherifula ani Sherifula kanubagaw ani an karamɔgɔ Haidara jɛɲɔgɔnw u mun dalen bɛ yan kaburu la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u bɛɛ la ala ka yafa u ma ala ka labanko ɲuman di an yɛrɛw ma ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛw ye ala ka kɛ nin belebeleba ninnu kama ala k'an ka dugawu kɛlenw minɛ mɔgɔ mɔgɔ nana hami ala ka bɛɛ ka hamiw dilan ala ka an ka jamana basigi degun bɛ jamana in kɔnɔ ala ka wuli k'a falen hɛrɛw la kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'an ka président fo ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka an ni a dɛmɛ ala ka bɔda di an ma ala ka kisi ni tangaw kɛ ayi sisan an bɛ Doimana nin waati in na an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka jamana caman olu ɲɛmaw nalen don Guinée équatoriale an balimakɛ Hussein Diallo ale bɛ kɛnɛ kan an bɛna an sɛnsɛn ka se ale ma ni ala ka diɲɛ ye ka bɔ Guinée équatoriale ani Congokaw nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛna dakuruɲɛ kelen d'u ma ni ala ni kira sɔnna ma président salamu aleykum. Congo Brazza président bena Madi ale de c'est bon. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baasi foyi tɛ alhamdulilah. Alhamdulilah an nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ kan an nana Congo Brazza bɛɛ lajɛlen représenté an nisɔndiyalen don an sawalen don an ɲɛmɛ ka jama ye san o san ziyara a bɛ jidi ziyara nafa ka bon a nafa ka ca an bɛ na yan ka na ziyara kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya la ka dugawu kɛ banbaatɔ minnu dan bɛ yan u bɛ nɛɛma minɛ ala k'o jidi ka tila ka ɲini ala fɛ banbaatɔ minnu dan bɛ kama minnu ni ala cɛ ala ka ko kama ala k'an fana tulomajɛ an ka haminakow n'an ka kamanagankow la o de y'an sigiw ye yan nɔ vraiment nisɔn ka di an sawalen don an bɛ dugawu kɛ hali bi ziyara ala ka jidi ala ka bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la karamɔgɔ n'a ka denbaya ala ka kisi tanga k'u ye ka labanko ɲuman d'an n'u ma ka hɛrɛ k'an n'u ye ni cibana so bonya ye sɔli ala rasul merci. président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin kun ye Congo Brazza président ye Guinée équatoriale président fana bɛ yan ka bɔ Guinée équatoriale président a bɛ de.
alhamdulillah an bɛ ala fo kɛnɛ kan ka waleɲuman dɔn ka seli ci la sɔrɔ kɛnɛ ma dɔw y'an karamɔgɔ ye seyiri seri kamara hayidara ala ka bɛn an kɔrɔ n'an ka denbaya a ziyara kɛnɛ kan an nana ka bɔ Guinée Equatoriale ka na duwawu de kɛ ka duwawu ɲini belebele minnu dalen bɛ yan o y'a kɛ ala ye k'a to ala ye olu kama ala bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma wa san o san n'an nana duwawu minnu bɛ kɛ yan an b'a jaabi ye o la an bɛ ala de fo ka barika da k'a ɲini ala fɛ olu yɛrɛ kama ala k'an ka Mali basigi olu yɛrɛ kama ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ laban ɲɛ k'aw yɛrɛ fɔ k'aw waleɲuman dɔn kuranɛ bonya kama salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ ala k'a n'i dɛmɛ an ka ɲɛmɔgɔw caman de bɛ yan an ka président Faramali Konate ka bɔ Italie an ka vice président a bɛ an bolo kɛnɛ kan ni ala ni kira sɔnna ma ni ala sɔnna ma nin waati in na italien an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ɲɛma salamu aleykum. basi foyi tɛ na bɛɛ la tan an bɛ ala fo k'ala barika da ka waleɲuman dɔn k'an ka sababu ɲuman olu bɛɛ bɛ ta ka d'ale de ma n'o y'a se Sherifu Usmane Madani Hayidara ye ni nin kɛnɛ in na bɛ bi diinɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan Ansar jamana 40 a bɛɛ représentant bɛ yan bɛɛ sigilen don ka nin wagati in de makɔnɔ donc vraiment an nisɔndiyalen don ka na fara an karamɔgɔ kan an ka mɔgɔba minnu bilala an ɲɛ an ka sababu ɲumanba minnu b'an ɲɛ ka na olu sigara ka na k'u ye donc an nisɔndiyalen don ka duwawu k'u ye ka ɲini ala fɛ ala k'u badabada dalen nɔgɔyaw ye ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ olu yɛrɛ kama ala k'an mago dilan diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ yan bi an bɛ ala fo k'an profiter k'an ka président yɛrɛ fo Musa Kone k'a fɔ a ɲɛna k'an bɛɛ bɛ yan ka italien bɛɛ fo ko buonasera a tutti siamo qua oggi per la ziara quindi salutiamo tutti gli italiani e italiani grazie a tutti k'aw yɛrɛ fo TV Sherifu la aw ka wuli ka jɔ la vraiment aw bɛ baara min na nin ye baara belebele de ni jama min bɛ yan bi ni jama bayirika mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn ko ala yɛrɛ o événement couvré ni teleso yɛrɛ ka cɛsiri tɛ teleso dɔgɔman tɛ se ka kɛ dɛ an bɛ jamanaw ye jamana kelen yɛrɛ bisimilali walima jamakulu jamana kelen bisimilali walima jamakulu dɔ bisimilali an b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na i bɛ chaîne baw de BBC Al Jazeera ninnu mais TV Sherifu la an fana ma tigɛ aw la an dalen don aw la ni événement ba in jamana 40 k'o fara ɲɔgɔn kan vraiment o fana tɛ ko ni cɛsiri tɛ ala ka n'aw dɛmɛ cɛsiri min b'a la hali bi ala ka dɔ fara a ka teleso ye ala ka taa ɲɛ yarabi ala k'o kɛ ala ka duwawu minɛ nin waati in na an bɛ foli lase ayiwa italiyɛnw bɛɛ lajɛlen an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ an bɛ don ɲuman na ziyara kɛnɛ kan baara kuncɛ waatiw olu tɔ man jan sɔnni an fana karamɔgɔ ni an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba ale bɛ kɛnɛ sɔrɔ ka na baara ninnu bɛɛ bɛ kuncɛ o waati la alikuranɛ kalanw kɛra kabini dugu jɛra mɔgɔw bɛ ka don ka ziyara kɛ cogo min na u bɛ ka ziyara kɛ o cogoya de la o la an bɛ ala de deli duwawu fɛn o fɛn kɛra ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o kuma kɔnɔ an bɛ an sɛnsɛn ka mikoro di kumakɛlaw ma ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ tila ka segin ka na aw ma ni ala ni kira sɔnna ma nin waati in na an karamɔgɔ Isa Baba Hayidara a bɛ kuma na an bɛna kuma lasegin u ma ni ala ni kira sɔnna ma. kana se assemblée conférence nationale ma Mali ta olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ale kɔnɔna na donc commission caman ka rencontre minnu bɛ kɛ mɔludu olu bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔ na nka bɛɛ bi jɛ programme minnu na o dɔ ye ni wajulu kɛra alamisa ka dugu jɛ juma na juma sɔgɔmada fɛ denmisɛnninw ka walandafɔ bɛ kɛ denmisɛnninw ka walandafɔ o bɛ kɛ jumadon na 16h waati sɔgɔmadafɛla tɛ de 16h30 à 18h30 ok ayiwa Sherifu Ali Boubacar Hayidara bɛ kɛnɛ kɔnɔ an b'a fo ka jɛɲɔgɔn bɛɛ fo conférence des enfants du Wudu o fana bɛ kɛ jumadon mawuludu mana wajulu mana kɛ o dusajɛ fɛn min ye samedi sa sibiri le 6 septembre 2025 mawuludu wajulu kɔfɛ sibiri min bɛ tugu la sokurusi min bɛ kɛ karamɔgɔ tɔgɔ la san o san chant épique la n'o ye hippodrome soboli kɛnɛ ye o bɛ kɛ 15h wagati samedi mawuludu tɛmɛnen kɔfɛ samedi n'o bɛ bɛn le 6 novembre ma o kɔfɛ wajuluba dɔ bɛ kɛ ansari karamɔgɔw fɛ an b'a fɔ a ma ko prêche les descendants du prophète
sirifu ka kɛnɛ o bɛ sigi o bɛ san caman bɔ karamɔgɔw bɛ ta jamana kelen jamana damadɔ la kɛrɛnkɛrɛn ma Mali, Côte d'Ivoire, Burkina o karamɔgɔ ani karamɔgɔ minnu mana ka bɔ jamana wɛrɛw la waati dɔ bɛ tila olu ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na ka o su ɲɛnɛmaya a fɔ ma ko sirifuw ka su ale bɛ kɛ samedi tile binnen n'an bɔra soboliyɔrɔ la sokurusi yɔrɔ filɛli la donc an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o la 21h wagati donc programme min bɛ ale la fɔlɔ o ye Bangɔni ye n'o ye Jɛngɛnɛbugu terrain ale bɛ kɛ yen o kɔfɛ mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ ka don min weleli kɛ fan bɛɛ fɛ ka donba min ɲininkali kɛ fana n'o ye forobako ye bɛɛ ka kan o la o ye dimanche le 7 novembre 2025 17h wagati la ɲininkali ni jaabi mawuludu kɔnɔ n'o ye question réponse ye o bɛ kɛ donumana yan nɔ dimanche mawuludu wajilu mana tɛmɛ alamisa ka don juma na dimanche min bɛ tugu la 16h wulada fɛ question réponse o bɛ kɛ yan nɔ bua ni ci min dɔrɔn b'a fɔ n bɛ nin jɔ quoi ok o kɔfɛ dimanche kelen na sufɛla fɛ 21h animation zikiri o bɛ kɛ Bangɔni na o tuma na zikiridalaw fɛn o fɛn nalen don mɔlu la o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'u falen falen donc rentrée gratuite a bɛ kɛ Bangɔni na o ye dimanche tile binnen n'o ye ntɛnɛn su ye jolidi min bɛ kɛ mawuludu kɔnɔna na o ye lundi le 8 novembre 2025 na donc o 7h ka se 10h waati ma ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ o baara o bɛ kɛ lecture de Coran kuranɛ kalanba min bɛ kɛ san o san mawuludu kɔnɔ a fana bɛ kɛ don ɲuman na ale bɛ kɛ tɛnɛn tile binnen ɲinan a bɛna kɛ tɛnɛn tile binnen ka dugu ta la n'o ye tarata su ye lundi le 8 novembre tile binnen donc kuranɛ kalan o bɛ kɛ don ɲuman na yan nɔ donc ni programme ninnu an bɛ to ka segin a kan ni kɛnɛw sigira n'Ala sɔnna ma n'a sɔgɔlen tora serifula la a bɛ dɔgɔkun programme di diɲɛ don o don baara min kan ka kɛ u b'a sɛbɛn u ka fɛn dugumana na a bɛ ɲɛfɔ fana inshallah fɛn o fɛn kan ka kɛ nin ye programme ninnu ye adamaden bolo ye a bɛ dɔgɔda de mais a bɛ se ka kɛ ni fɛn o fɛn bɛ yɛlɛma rectification min bɛ k'a la o fana kunnafoni bɛ di aw ma donc bɛɛ b'o kalama a bɛ dɔgɔda ko dɔ bɛ se ka na dɔ heure bɛ coucher mais dɔ don bɛ bɔ a ma ni yɛlɛma min bɛ yen nɔ o yɛlɛma a b'o mɛn an ka page bɛɛ lajɛlen kan a bɛna mɛn serifula fɛ a bɛna mɛn an yɛrɛ da kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye animation yɔrɔ ye donc programme fana bɛ changer ka kura sɛbɛn k'o fana nɔrɔ a jatigilaw fana na donc a bɛ compter ninnu de kan fɔlɔ. Ola ka Isa Mama Sherif Haidara fo ka barikada a ka nin kuma nɔrɔma ninnu na ka partenariat Yakubu Sangare a n'a ka jama k'u fo k'u barikada kɛnɛ in kɔnɔna la o la n'Ala sɔnna an bɛna bɔ kɛnɛ kɔnɔ ka kuma di kumatigi ma ka kuma di bonyatigi ma o do international président ba Fadilatu Sheikh Alhaj Mohamed Lamin Cham n'Ala sɔnna an bɛna bɔ ka kuma di ale ma k'a fɔ a ye falyatafaddal mashkura mukarrama mu'azzaza. Den tununen dɔw bɛ yen nɔ lasi ninnu ka yɔrɔ la sisu min filɛ nin ye basi nin kɔrɔ donc den tununenw bɛ yen nɔ mɔgɔw ka pièces fana tununenw fana bɛ yen nɔ komi baaraw bɛ sen na olu dɔw bɛɛ tɛ se ka don baara kɔnɔ o cɛ man ɲi parce que image bɛ ka tɛ ka ta donc ni min ka den tununna ni kɛnɛ yɛrɛ nɔgɔyara donc i bɛ gɛrɛ yen yɔrɔ la walima min ka pièce tununna nka mɔgɔ mana mɔgɔ ka pièce burunnen sɔrɔ o minɛ téléphone fɛn o fɛn kana mara i bolo kɔrɔ k'i bɛ kɛnɛ bannen kɔnɔ na n'a ye yan nɔ commission bɛ yen minnu chargelen don a minɛni na k'a lase a tigiw ma n'a tigiw nana ɲini donc an b'o ɲini ko télé serifula bɛ direct la n'Ala sɔnna ma a ka plateforme bɛɛ fana sanfɛ télé yɛrɛ la ayiwa YouTube ka Facebook ka bɛɛ inshallah merci. ni waati in na ayiwa i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na an karamɔgɔ Elhaji Mohamed Lamin Cham ale min ye Jamiyatul Ansarudine International ɲɛmaaba ye ale de bɛna kuma ta ni waati in na Mohamed Lamin Cham segukaw ka ca bilen. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ barika da Ala fa ma ye jigi ye Ala ye
sɛmɛyɔrɔ ye ala ye an ye san ni san kɛ ka don min kɔnɔ ka kalo ni kalo kɛ ka don min kɔnɔ ka juakun ni juakun kɛ ka don min kɔnɔ ka n'an bila o sanga kɔnɔ ten cɔyi fɛn min ye o kɛ o ye ala faama dama de ye an b'a fɔ ala ni ce maa caman ye nin kɛnɛ in nege minɛ sabu ka da nafa kan ka da dugawu jaabi kan ka da ɲɛdaw filɛli kan o ɲɛdaw filɛli ala kama o ye jurumuyafa ye o ye mago dilan ye ɲɛdaw bɛ yen n'olu y'i filɛ ni hinɛ filɛla ye ni ala y'a ta fara o kan kunnaja don kunnagoya t'a kɔfɛ bonya don dɔgɔya t'a kɔfɛ sutura don malo t'a kɔfɛ ɲɛsuma don ɲɛguwan t'a kɔfɛ an bɛ kɛnɛw kɔnɔ cɛ o cɛ bi yan muso o muso bi yan ni o ni bi yan a bɛɛ nana fi sabilillahi ala kama gɔngɔ dara cɛ kelen fɛn fɛn ka kana gɔngɔ dara muso kelen fɛn fɛn ka kana a bɛ ala saamɛ o gɔngɔ ni ja ni bɛ sisi ka fara ɲɔgɔn kan farikolo kelen la kɛcogo t'o la fiyewu ni ala ka jɛn ye wa ala k'an bɛɛ kisi k'an don alijanna bana donna minnu n'a cɛ an y'a ɲini ala faama fɛ ala ka kɛnɛya di an n'olu ma saya yɛrɛ donna minnu n'a cɛ k'a sababu kɛ si dɔgɔya ye an y'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o silamɛ su bɛɛ lajɛlen la hali ni bana tɛ dɔw kun y'a kanu ka na nin kɛnɛ in kɔnɔna na yan nka u ka mɔgɔ dɔw taara duwo ka bɛn bi dɔw fana ma o mɔgɔw u y'o to o kɛyɔrɔw la k'an wele ni ala ka jɛn ye an y'a ɲini ala fɛ kɛnɛ in hɔrɔnma kɛnɛ in bonya kama yarabi ala ka u magow dilan nin kɛnɛ in an b'an to yan k'a fɔ ala faama ye a ko a bɛ saba sara ni saba ye ala bɛ ala wele sara ni dugawu jaabi ye ala faama anw ka jamana a n'an sigi y'an jamanaw farafinna bɛɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kolosuma ni basigi don a bɛɛ kɔnɔ kolosuma ni basigi don a bɛɛ kɔnɔ ala an y'a ɲini fɛ i ka jɔnw dusukun kɛ kelen ye i ka jɔnw dusukun kɛ kelen ye ala i k'an kisi i k'an tanga ka bɔ joli bɔn ma n'an bɔra yen an jamana bɔ a bɛ n'an wolow ye ni maa ta ye dugawu ɲini seki ta ye denmisɛnw ka ɲɛmajɔ ye an y'a ɲini ala faama fɛ ala k'an denw ɲɛmajɔ ala k'u bila u ɲɛ sira kan k'u bɔ u tiɲɛ sira kan ka muso ka kalo kɔnɔntɔn k'a bolo fu ye foyi t'a kɛ ni jɛɲajugu fɛ jɛ tɛ ala k'an denw kisi jɛɲajugu fɛ jɛ ma k'an ka invité d'honneur bɛɛ lajɛlen fo an ka maaba bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka farafinna jamana caman o maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan o tuma na an y'a ɲini ala fɛ ala min nana ni bɛɛ ɲuman ye ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye jurumuw yafalen barajiw jidilen makow dilanlen jango an nana ɲɛda min filɛ ɲɛda min ni o ye jɛngɛnen latilen ka filibandi kana ka dibiyalen nɔrɔ ka sinji tigɛlen tugu ka muso yangalen majigi a furucɛ ka siyawoloma kɛlɛ ka s'a la k'i to mali kɔnɔ ka jɛnɛya kɛlɛ États-Unis ka s'a la k'i to yan ka dangadenya kɛlɛ Côte d'Ivoire ka s'a la ne bɛ cɛw la cɛ ma ne bɛ cɛw la cɛfarin ma ne bɛ cɛfarinw la dɔnkɛlɛ ma ne bɛ dɔnkɛlɛw la ngana ma ne bɛ nganaw la nganaminɛngana ma nganaminɛnganaw la kangara kangaraw la kangarambaki Bahawuddin Kamaluddin Sharafuddin Nuru tɔrɔ ka kolabɛnnaw fo ka kɔkɔlɔsilaw fo o tuma an ka président nationaux ni o fɔlɔ dunan jatigi yɛrɛ n'o ye an ka président Alhaji Bɛnkɛ Modibo Jalo ye n'o ye Mali Ansarudine président ye an ka foli bɛ a ye a n'a ka bureau complet ni dunan bisimila la bisimila ka di dunan tulo la ka tɛmɛ mun y'i se a kan jigitigɛ kuma si tɛ dunan tulo la ka tɛmɛ e n'an bɛ mun kɛ ne fɛ a kan Modibo Jalo ko dunan naba bɛɛ lajɛlen ma ko a sera so ko aw de ye jatigiw ye ko anw de ye dunanw ye ko wa b'a ka so alhamdulillah o ko tɛmɛnen kɔfɛ an ka fadi président ba Alhaji Sulakata Salamanta a
a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka jɛ ye alahi surakata an b'a fɔ ala k'a ɲɛmɛ a fana na an ka burukina ɲɛmaaba don a n'a ka biro ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye n'an bɔra yen an ka perezanba Côte d'Ivoire guakulu saba a tɔgɔ de an ka ansari sigira jamana saba de kan o de kɛra guakulu saba ye ka diɲɛ minɛ o guakulu fɔlɔ o ye Mali ye o filanan o ye Côte d'Ivoire ye o sabanan o ye Burkina Faso ye ni ala ka jɛ ye an ka Côte d'Ivoire perezanba a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n'o ye Alhaji Sanogo Adama ye an ka foli b'a ye a n'a ka bureau complet ni ala ka jɛ a ka deuxième vice président b'a fɛ yan n'o ye Yagandu ye ka fara bureau tɔw kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye o fana o ye ne bisimila o fɛ yen kalo 2 ani tile 10 a kɛra bonya da ye a kɛra karama da ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye kalo 2 ani tile 11 président i sara bɛ ala bolo n'an bɔra yen an ka Gabon président an ɲɛ b'a la Alhaji Omar Tarawele Salo mai kalo waati ka taa juin fɛ ale de ye an karamɔgɔba wele n'o ye Alhaji Sherif Usman Madani Aidara ka taa misiri dayɛlɛ la hakɛza ka laban ka taa karamɔgɔ ka résidence dayɛlɛli la hakɛza k'an don kɛnɛ kɔnɔ ye minnu yɛrɛ tɛ silamɛya la olu nana ko an ka foli di ko karamɔgɔ k'u bɛ n'i fo ko Aidara an y'i tɔgɔ mɛn nka an ma deli k'i ye nka an y'i ye n'i ka jɛdenw ka baara kɛlen ye ko anw bɛ quartier min na Lala Dakar Libreville yan a kuma ma lakale ye a kɛra ɲɛna a ko jiko gɛlɛya tun bɛna quartier in de wuli ansaru de taara ka ji jagoya ɲini k'a sama ka na bila quartier bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kɔrɔ ni ala ka jɛ ye sigi nɔgɔyara mɔgɔw ma o président Moro Tarawele Umar Tarawele a bɛ kɛnɛ kɔnɔ an b'a fo ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Manil Fard, Manil Jabbar, Manil Kahar, Manil Somad, Wahid, Cham. O ko sirifukɛ k'i m'a ɲɛ Mali dama ye sirifukɛ k'e m'a ɲɛ a tɔgɔ di farafinna dama ye k'i y'a ɲɛ diɲɛ de Afrique de l'Ouest tɛ k'i y'o ban i nana ɲɛ Afrique centrale la yan k'i y'o ban Afrique du Nord fana i nɔ b'a kɔnɔ k'i y'o ban i nɔ bɛ dans les 5 continents kɔnɔ Sherif Usman Madani Aidara o la n badenw maa caman o y'a ka salon dugawu jaabiw fɔ dɔw yɛrɛ nana a ko ale ye kɔrɔn boli denko la ka tilebi boli denko la ka ba fila boli denko la san ni dugu k'a ɲini fa bɛɛ k'a ɲini domakunda k'a ɲini dɔgɔtɔrɔkunda k'a ɲini mɔrɔkunda k'a ɲini ni sarakati ni ko caman ye ko a ma ɲɛ sɔrɔ a la ala ma latigɛ don o si la nka masha Allah ale nana doɲumana ziyara la yan k'i dafale funankɛninw ka drapeau tigi la k'i dafale dugadenw ka dugaden la k'i dafale faso kunnawoloden la mɔnɛbɔden jigifaden Seyid Muhammad Al Madani Haidara n'o ye fa ye ko ni ala ka jɛ ye a y'i dafale fa la ka taa ko o kalo kelen bɛɛ kalo tɛmɛna muso kan ko wa den sɔrɔla a kɛra cɛ ye siri tigɛra ka bɔ ale la san kɔnɔntɔn si siri denko la o tigɛra ka bɔ ale la ni Mamadu Madani barika ye a ko se o se b'a ye a nana 2000 di ni ala ka jɛ ye ko ka dugawu kɛ ko ala ka hinɛ se Mamadu Madani ma o bɛ kɛ o san 15 muso dɔ ka denko gɛlɛyara yan san 15 o muso in nana ya ka n'i dafale ziyara la yan Mamadu Madani la ala sɔnna sufɛ a sɔgɔlen i den yan i fa b'i sɔrɔ yan don dɔ la i fa b'i sɔrɔ yan don dɔ la o de ma tɛmɛ sanji kelen kan le 30 avril 2009 le mai 2009 un vendredi i k'a dɔn ala sera Bafunɛ Seyida Bafunɛ Tarawele ma le 30 avril fitiri ka don safo bolo ayiwa e tora furu kɔnɔ i ye furu jigi fa n ye ne kun y'a kanu ne kofile ka di e ma
nka ni ala ye e kofilen dɛnɛma min mana masajan a b'o de kɛ nka i da yan i sotigi b'i sɔrɔ yan don dɔ la bafunɛ zigiri kɔnɔ a bisimila zigiri kɔnɔ a ye na joona safina alo an nana taa kujongo ala haidara bolo de ala bolo madani de ninchaine ala kade ala haidara bolo de الذي كرفنا وعلى هيدا بولو فجرو جلوغا هاغا هيدا بولو على بولو وعلى هيدا بولو برما غامبيو إبنا بكرفنا على هيدا بولو على بولو بابا عمر ترول إبنا بكرفنا وعلى هيدا بولو سورة كاتا سلامتا إبنا بكرفنا وعلى هيدا بولو بسهولو Adama kana yo ibonya bi korofala wala haidara bolu ba ala bolu ali fajalu bani bolu ba ala bolu ala haidara bolu ba lolo ba isakante bolu bi korofala wala haidara bolu ba ala bolu wala haidara bolu ba ala bolu ali sidibe ibonya bi korofala wala haidara bolu ba ala bolu Sene salo ibonya bi korofala ala haidara bolu ba sama kono ga modi bojalo ibonya bi korofala ala haidara bolu musa basila yo ibonya bi korofala ala haidara bolu ba ala bolu to afoto gone bolu ba ala bolu afoto ba ala bolu segi ba fa bolu ba ala bolu Usmani Sharif la madani de sangune kalokunde kasukande waraba bila makoraba de belebele babila amani gaga bazumana yo kina masa magari masa kodo wali denu na ne ba Sharif yo wa kana ala jainama basanga sege jabi yo o jabi karo Usmani Sharif yo haidara nyogo mejo ngaso bani nyogo mejo mbolo kila na bani koni ni jonga ka makarila bani ni jonga ka walidela lola bani ni jonga ka ala kanu na bani ni jonga ka kila doni na bani ni jonga ka kila mode jayo bi fiege kila mode jayo bi fiege fatuma ka mode ngame Sharifu ma ali modinga yinyuna inana ala sanu modinga bani nana Husaini modinga kodo haidara isarabi ala bolo wa no tigira adama dalimina ibasore make wale yumandeke alute nini to wadanga lite ne jogo tamaga ye haidara bela ne bora madani dengala ne banganye ngana warala ba haidara nale to kuma kolo baga haidara ya fo ujebe magani ye baya fonya ofolo folo ye Usmani Sharif ye wala bora tamaninga yindola lewo yeme ngana warala folo darika afila nafila bani nale to kuma kolo baga haidara ya fo sila me jama baye ngana joro ama wari tigideli ama fama ga bere da kongo ali ko fe yin ga ni jabiwa madani te o jala bi kelembolo makoro ba te o jala bi kelembolo ba sando o jala bi kelembolo Usmani yo kina masa magari masa kodo kina masa magari masa kodo lego haidara
bolo bɛ ala bolo jɔnko ala Haidara bolo bɛ ala bolo. a ɲana yɛrɛ kuma ɲana. a ɲana ni sɔn ɲana sisan ne bɛ kuma o. kuma ɲana yɛrɛ. han sɔn ma ɲana. yo Haidara bolo bɛ ala bolo. Alhamdulillah, san 2025 an bɛ Belimana ziyara la ni Ala ka diɲɛ ye. O Belimana ziyara diɲɛ bunakun bɛɛ bɛ ziyara min kalama. diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen bɛ maa dɔ bɛ ziyara min na yan. diɲɛ ziyarakɛyɔrɔ bɛɛ maa bɛɛ bɛ a bɛɛ maa dɔ bi yan ni min ka du maa ti yan i b'a sɔrɔ o ka kalanden jolen bi yan ni Ala ka diɲɛ ye ka na Belimana ziyara la. alhamdulillah an bɛna don baara kɔnɔ salon dugawu jaabi caman y'an sɔrɔ yan minnu ta ye den ɲini ye o caman minnu ta ye furu ɲini ye o caman minnu ta ka taa jamana kɔ kan den ka se ka sɛbɛn sɔrɔ o caman minnu ta ye baara ɲini ye o caman la tu'addu wa la tuhsa a tɛ se ka jate ka s'a kɛmɛ bɛɛ la sabu ka d'a kan yan dugawu a ti bɛn fiyewu wa jaabi b'a la. hakaza ɲan ziyara kama bi Ala k'an ka jamana kolosuma k'a basigi ka hɛrɛ k'an ye sans plus tarder Ala sɔnna an bɛ dugude la dugu min ni o ye Belimana ye ni Ala ka diɲɛ ye an bɛ commune de kɔnɔ commune min n'o ye Safo commune ye o kumana dugutigi ale ka kuma a y'a di alimami ma o ye laada ye san o san a ɲininen don Siyaka Jara fɛ n'o ye imam ye a ka na ni Ala ka diɲɛ ye ka na a ka kuma fara dugutigi ta kan ka foli kɛ dunanw na k'a ka dantigɛli kɛ falyatafaddal mashkuran mu'azzaza k'a ɲini kumakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ waati koro kama jama cayalen don daminɛ yan fo a dan na a bɛɛ ye maanifi de ye ka taa donc an ka se ka baara in ban yanni su ka ko o kuma ka sira di mɔgɔw ma Ala k'an bɛɛ saba ma bisimila imam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم يا بلا جلد كرام من تنينا الحمد لله دنيانا دغتك تقلا كونشو تقلا جينسو تقلا مسكرو تقلا ni almami dala nyane ka de dugutigi de ya de ne ma ko ne daga fo ko nama ko aw bɔra ka so aw nana a ka so ko min mɛnna an na tɔ sɔrɔ o kana aw ta tɔ sɔrɔ ko nin ye ale dugutigi ka kunnawolo ye nin ye ale dugutigi ka kunnanja ye n badenw Belimana dugutigi n'o ye Dɛsɛ Kulubali ye a ko Belimana Sharifu Madani Haidara ale ye Belimana tɔgɔ ta ka yaala diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen sanfɛ dugu tɛ bi min dugu bɛ Belimana bɔ jala min dugu bɛ Belimana tɔgɔ bɔ sanfɛ o tɛ bi o sababu bɔra diɲɛ na Sharifu Madani Haidara belebelew ka belebele maa min n'a ye jibaw cogoba ka kobaw kɛ ka tila ka na i sigi Belimana dugukolo kɔ kan ka na Belimana tɔgɔ bɔ dugutigi ko sirakola o n'a lamini jokɔ o n'a lamini Belimana yɛrɛ n'a lamini ani alimamu ni kɔnsew tɔgɔ la ani mɛriw tɔgɔ la ko ni dugu bɛɛ lajɛlen de ye bonya ta ka da ale dugutigi kan ka tila ka bolola hɛrɛw di ale dugutigi ma a ka n'a di Sharifu Madani Haidara ma n ba dɔn o ye belebele ye dɛ ko Haidara o ye ale dugutigi bonya o ye alimami fana ka foli ye ka da alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kan
ni alimami kelen kumana a bɛ i n'a fɔ alimami bɛɛ lajɛlen kumana donc Donimana Safo commune alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli di an ka cɛba in ma n'o ye Sherifu Madani Hayidara ye alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko a bɔra a ka so a nana a ka so dugutigi ko mɔgɔw nana hami o hami na an b'a ɲini Ala Taala fɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi hakɛto b'a kan sɔli ala rasulun. ale bɛ ka hakɛto ɲini kumakɛlaw fɛ kuma kun t'a ka surunya ni an bɔra yen fiya a dugutigi ne ye ba dugukolo Tarawele ni Ala ka diɲɛ ye ale niyɔrɔ kuma a y'a di Yɛgɛbugu maire ma ni o ye Isa Tarawele ale bɛna kuma fiya dugutigi tɔgɔ la ko a bisimila kɛnɛ kɔnɔ Isa Tarawele fiya dugutigi tɔgɔ la a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. an b'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen ma ko assalamu alaikum. fiya dugutigi tɔgɔ la a ye kuma di ne ma k'a fɔ k'a kɛ ka kuma lasela ye a ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'o ɲɛsin an ka karamɔgɔ ma n'o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ko ka foli kɛ ka ɲɛsin a ma ani k'a fɔ ale ɲɛna ko bi kɔni alihamdulilayi ale fiya dugutigi ale wasara ka d'a kan hali n'a danna k'a fɔ ko Sherifu ka foro bɛ ale fɛ yen Sherifu ka karinɛ yɛlɛmɛlen don ale ka dugu karinɛ fɛ donc ka da o ma ale wasara donc ko ka foli kɛ ka ɲɛsin Sherifu ma a ye kuma wɛrɛ fɔ tuguni ko ka o ɲɛfɔ ka ɲɛsin Amsar mɔgɔw ma ko an k'an jija an kɔni bɛ ka kunnafoniw lamɛn an bɛ ka kunnafoniw lamɛn mais k'a fɔ Amsaru ye an k'an jija ko jamana wɛrɛ mun bɛ ka anw ladegere wa n'an m'an jija ko u kana tɛmɛ an na dugutigi ka kuma don a fɔlɔfɔlɔ la effort de guerre la yan Amsar mɔgɔw ye wari min di ka dɛmɛ kɛ a bɛ se 1,100,000 ani dɔ ma 1,300,000 ani dɔ mais kosa in na Burkina olu ka jamanakuntigi ye lase dɔ kɛ Burkina président ye lase min kɛ Burkina Amsar mɔgɔw bɔra ka taa président dɛmɛ ni 1,000,000 ye a k'a yɛrɛ dɛmɛ walasa a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka Burkina jamana la marché Côte d'Ivoire fɛnɛ kɔnɔ olu ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya don ko Amsar mɔgɔw bɔra ni Sherifu ye a bɛ drapeau kan fana ka taa défilé Côte d'Ivoire kɔnɔna na donc a bɛ n'a fɔ o jamana ninnu kan Amsar b'a sen fila kan ko mais k'aw k'a jija an ye dɛmɛ minnu kɛ fɔlɔ la an k'a jija k'an ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ halisa walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dɛbɛli bɛ tigɛ jamana in bɛ se ka suma cogoya min na donc o kuma minnu bɛ yen a y'olu fɔ an k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka tila ka kuma kelen fɔ ko ka kuma kun cɛ n'o ye ko ka bɔ yan ka taa fiya Sherifu i k'i jija walasa o taama bɛ se ka nɔgɔya dɔɔnin mɔgɔ minnu taara cila la fiya a y'a fɔ olu ɲɛna ko n'a sera yan fana a bɛ segin a kan donc o kuma min tun b'a fɛ k'a fɔ o ye nin ye Ala sago aw bɛɛ lajɛlen bonya b'a la ziyara donna hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kun cɛ hɛrɛ la wasalamu aleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakatu. nin kun ye Yɛgɛbugu maire ye ale kumana fiya ale dugutigi tɔgɔ la ka kuma ɲumanw na min kɛra dugutigi tɔgɔ la ni an bɔra yen maire bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ yan a bɛɛ lajɛlen jɛra k'u ka bonya kuma ta k'a di Tamani maire ma ni o ye Muhamadu Yarinangore ye k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ Tamani maire Muhamadu Yarinangore Muhamadu Yarinangore Muhamadu Yarinangore dole da saba zai tsawon da alhamdulillah an b'an ka maire fo ka kuma ɲuman na min bɔra Tamani maire da o la sisan Ansardi n'o ye Fadi ye ale ɲɛmaaba bɛna kuma Ansar jamana 40 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Alhaji Surakata Salamantaw k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Alhaji Surakata Salamantaw ale de ye Fadi président ba ye nin waati in na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn
ni y'a jateminɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ boli fadi ka hukumu de kɔnɔna na Alaji Surakata Salamantaw a ka baaraw ka bon kosɛbɛ ni y'a jateminɛ a nalen ɲɛmɔgɔya la tɔw ye baara minnu kɛ a y'i jɔ k'a sinsin kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka baara in ɲɛ a bolo a fana ye Sheikh Usmane Madani Hayidara ka kalanden jɔnlen dɔw ye. Ok, salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a daminɛ o la mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan musow la o bɛnna mɔgɔ 43 minnu tɛmɛna recensement sira fɛ mɔgɔ 40,000 ani 3,400 ani 26 cɛ o bɛnna mɔgɔ 40,000 ani 1 ani mɔgɔ 200 ani 25 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 84,000 ani 600 ani 50 ani 1 o le ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina ziyara la yan o nana na cogo min na ni o ye mobile ni karu ni voiture ye piéton senamɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu nana u yɛrɛ déclaré mɔgɔ 4,000 ani 300 ani 40 ani 3 kari 200 ani 10 ani 5 sotrama 1,100 ani 80 ani 5 voiture 900 ani 90 ani 8 camion 10 tonnes 30 ani 6 beni 30 ani 9 moto ye 15 ani 900 ani 30 ani 5 moto taxi 200 ani 90 ani 8 wotoro o ye 40 ani 3 nɛgɛso ye 100 ani 80 ani 1 donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn bolimafɛn 20,000 20,000 ani 3 ani 200 ani 70 ani 3 donc n'i y'o mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn mɔgɔ 80,000 ani 4 ani 600 ani 50 ani 1 o la minnu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ recensement sira fɛ o le ye nin ye nka jama min bɛ yan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ 100,000 kuma tɛ fɔ a la mais recensement kɛlaw sera ka min sɔrɔ o le ye nin ye o la an b'a deli Ala fɛ san caman b'a la bolo Ala k'a yira an na ni si ani kɛnɛya ani lafiya ye karamɔgɔ an b'i fo dantira an b'i fo i ye kira nɔw bɛɛ ta kira ye sira minnu ta i y'a bɛɛ ta n'a ye i lɔra silamɛya jigi kɔrɔ i ni bɔnnaw an b'a deli Ala fɛ Ala ka lɔ i ni bɔnnaw jigi kɔrɔ an b'a deli Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o di i ni bɔnnaw ma ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka deli Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la an tɛ ɲina an bɛ dugawu kɛ hali bi an ka cɛkɔrɔba ani an ka musokɔrɔbaw ani an ka babaga ninnu bɛɛ lajɛlen dugawu minnu bɛna kɛ yan Ala k'a minɛ dugawu minnu bɛna kɛ an ka tagabaga ninnu ye Ala k'a minɛ dugawu min bɛna kɛ jamana yɛrɛ ye Ala k'a minɛ min bɛna kɛ nabagaw ye Ala k'a bɛɛ minɛ an b'a deli Ala fɛ an ka jamanaw Ala k'a basigi degun minnu b'a kɔnɔ Ala k'a kɛ nin lɔrɔ nin yɛrɛ kama a degun ninnu Ala k'a bɛɛ wuli an b'a deli Ala fɛ Ala k'a kɛ nin lɔrɔ kama a n'an ka mɔgɔkɔrɔba minnu y'an kɔn diɲɛ na lahara an b'a deli Ala fɛ olu ka ɲumanyaw kama Ala k'a kɛ o kama Ala k'an ko filɛ Ala k'an ɲɛ filɛ ka hinɛ an na k'an ka jamanaw basigi k'an ka jamanaw kanda karamɔgɔ hali bi jamanaw ko n'an sera yan jamanaw bɛɛ ye weleli kɛ k'u mago b'i ka dugawu la i ka dugawu kɛ jamanaw ye lafiya bɛ se ka don diɲɛ kɔnɔ cogo min na ani samiyɛ min ye an b'a la samiyɛ yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min o la an b'a deli Ala fɛ karamɔgɔ an ka jamanaw Ala k'a basigi i bɛna dugawu minnu kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ ka nabaga bɛɛ fo ka deli Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la san caman b'a la bolo Ala k'a yira an na ni si ani kɛnɛ ani lafiya ye ni Ala sɔnna mɔlidu bɛ kɛnɛ kan ka na sisan ni waati in na jamana min fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛna na o jamanaw kibaruya jamana 24 le ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan donc o jamana na Burkina Faso b'a la Côte d'Ivoire b'a la Guinée Conakry b'a la Sénégal b'a la Gabon b'a la Congo Brazza b'a la Mali Malta Italie Espagne Angola Cameroun Bénin Togo Mauritanie Nigeria Guinée équatoriale Guinée Chine Ghana Congo Kinshasa France Amérique Arabie Saoudite Gambie donc jamana min ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamana 24 o le ɲɔgɔn sɔrɔ ziyara la yan an b'a deli Ala fɛ jamana tɔw minnu bɛ kɔfɛ ka na mɔlidu la Ala ka seni bɛɛ ɲuman ye yan hɛrɛ la
ala k'an jigi tugu ala ka bɔdaw d'an ma ala ka hɛrɛ caman k'an ye san caman b'a bɔ ale bolo ala ka yira an na ni si ani kɛnɛ ni lafiya assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. nin kun ye an ka président international ale ka kumakanw ye i n'a fɔ a bɔra k'a lakali cogo min na. Action fitinin de a ka fɛn fɔcogo la mɔgɔ hakɛ min nana cɛ hakɛ 41 225 o de ye cɛ ye homme ale tun y'a fɔ k'o de kɛ a total ye ko mɔgɔ hakɛ cɛ hakɛ mɔgɔ 41 mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 25 muso hakɛ o bɛnna muso 43 426 ani 26 ma 43 426 femmes donc a nabara bɛɛ lajɛlen minnu recensé a fila bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan cɛ ni muso o bɛ mɔgɔ 84 651 84 651 personnes o de don merci. donc ala ka an dɛmɛ hali sisan mɔgɔ 80 ani kɔ o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na. ne tɔgɔ la an balimamuso bɛna kuma Ayise Sangare nɔ na ni o ye Mama Sila ye a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. bɛna kuma ansari musow ani silamɛ muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la nin waati in na an ka musokɔrɔba tɔgɔ la n'o ye Aja Ayisa Sangare. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amado ami alafo kala waleɲumandɔn ka barikada ala min ko k'ale saya da ka ɲɛnamaya da nin bɛ sɔrɔ k'an ka jarabi anw la jɔnni bɛna baara ɲuman kɛ aw ni ne ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ miiri kɛnɛ don taasi kɛnɛ don wa kɛnɛ in kan ka aw ni ne sɔn hakili dɔ la o ye jumɛn ye k'an k'an labɛn. Bade aw ni ne an kana siga kɛnɛ min na sigi don dɔ la an bɛɛ tɔgɔ la o la o fura ye mun ye an ka labɛn yan'a bɛ cɛ don dɔ la Fadiri bin Iyadi a ye cɛ dɔ ɲininka a ko cɛ ma e bɛ san joli la bi cɛ ko a ma a ko ne bɛ san 60 la a ko san 60 mɔgɔ min y'o sɔrɔ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ a e surunyana yɔrɔ dɔ la ne baden tuma min na a y'o fɔ aw ni ne bɛɛ b'a dɔn saya man di min ye a ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadiri ko a ma a ko n balimakɛ i ye kuma min fɔ i b'a kɔrɔ dɔn wa a ko a ma e ko inna lillahi anw ye ala ta ye wa inna ilaihi raji'un an bɛ segin ala ma a ko e mɔgɔ min y'a dɔn k'i ye ala ta ye wa ko don dɔ la k'i bɛ segin ala ma o tigi kan k'a dɔn ko don dɔ la k'i b'i jɔ setigi ɲɛfɛ a ko ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i b'i jɔ setigi ɲɛfɛ o tigi kan k'a dɔn k'a bɛna ɲininka a ko ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i bɛna ɲininka dun i kan ka labɛn kɛ jaabi la i kan ka min di aw ni ne saya labɛn ye wajibi ye an bɛɛ kan an ba tɔgɔ la Ayise Sangare ko ka foli kɛ ɲabaw la mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ in kan aw ɲuman nana ala k'aw ɲuman segin mawulidiba min n'a natɔ don ala k'an se hɛrɛ la ka jama na hɛrɛ la ka jama segin ka taa ka so hɛrɛ la Ayise ko ka foli laban ni an karamɔgɔ ye a se yiri Sherifu Usmani Madani Haidara an b'ale min ka baara kɛnɛ kɔnɔ Sherifu Usmani Madani Haidara ko an b'an ka layidu kurakura ye an sababu muso bɛɛ tɔgɔ la an t'i janfa i ni dɔnnaw
n'an y'i janfa ala kana to an na ansaru ka tila k'a fɔ an ye tuguni an ka baara de ye an sigi nin kɛnɛ in kɔnɔ haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. nin kun ye an balimamuso ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ale tɔgɔya kumana o tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye. ka kuma ɲumanw na ni ala ka jɛ ye mairie tɔgɔ la Jogolo Dunbiya secrétaire général a nana 20 di ni ala ka jɛ ye ko k'a lase karamɔgɔ ma mairie tɔgɔ la ni o ye a tɔgɔ di Safo mairie ala k'an bɛɛ saba ma an balimamuso Barke Kane k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ groupement musow tɔgɔ la Barke Kane ale ye an ka groupement musoba dɔ de ye wajulikɛla don lakalanikɛla de don ale de bɛna kuma groupement musow tɔgɔ la ni waati in na. bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salawatulilahi wa salamuhu ala rasulilahi amin wa ala alihi wa sahabihi ajmain subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. yuwaikum bitahiyatul islam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. alhamdulillah summa alhamdulillah hamdan kaseeran tayyiban mubaraka fi qala allah ta'ala fi qur'anil karim kullu nafsin za'iqatil maut summa ilayna turja'un. am islam jama be kerengere foli ye ni kene noroma bay ni kene sanuma bay ala ni sona ka an kerengere ka an joni kene ka ame ala de fo ka ala barikada ni kene yere wasara wajiri ye donc an naneme muso be de ka foli ta ka di a Sheikh Sherif Ousmane Marani Aidara ma ala kana ne na aw ka Aidara ye ke Abu Lahabi ka Muhammadu ye donc silamɛ bɛɛ an bɛɛ bɛ duwawu k'i ye Aidara i ye silamɛ muso kunnawolo ala k'i n'an kunnawolo ala y'anw de garijɛgɛ ka Aidara kɛ maliyɛn de ye anw bɛ ala fo n'o ye jamana bɛɛ bɛ ka giri cɛ min kama donc an bɛ furakɛli min ka kɛnɛ kan o yɛrɛ wasara wajibi ye Aidara an b'i fɛ n'an b'i yɔrɔ dɔn walahi an b'a yɔrɔze don o don na an jeli ye mais an t'a yɔrɔ dɔn de an b'i sugu dɔn an t'i sugu dɔn an b'a fɔ wa akiru dawana alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilayi an ka malimatu fo ka wale ɲuman dɔn a ka nin dakuruɲɛ fila in na ale de kumana groupement muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. karamɔgɔ kalanden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana 40 kɔnɔna na fɛn min ye Abdulkadir Haidara ye ni ala ka jɛn ye ansar do ansar de do sabu ka da kan a ka cɛkɔrɔba balola nin ko in na ka fatu a kan ala ka hinɛ ni silamɛ su la n'o ye Ibrahima Haidara ye bisimila. an ka ayiwa an ka kita karamɔgɔba dɔ denkɛ nabaga cɛman na musoman bɛɛ fo a ye ni jɔ ala ma jɔ sabatira ka wuruki ka banba ka to a ma ka da o la an bɛ foli kɛ wudi national tɔgɔ la n'o ye Sherif Ousmane Madani Haidara a ka kalandenw minnu bɛ ka ŋaɲa furuki su ani tile olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka u da kɛ ne da ye n ka foli kɛ u tɔgɔ la o la an bi nabaga cɛman a n'a musoman bɛɛ fo fɛn fɛn bɔra jamana o jamana la a kɛra Afiriki ye walima farafina kɔfɛ an bi bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana na aw tatɔ sɔrɔ an ye duwawu o duwawu ɲini nin dugukolo barikama in kan yan an b'a ɲini ala faama fɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye ba maliba ye ala ka hɛrɛ kɛ mali ye kolosuma ni basigi ani hakilisigi yarabi ala k'o di mali ma ala k'o k'a kan alaya kama kuranɛ bonya kama sɔli ala rasuli aza salamu alaikum wa rahmatullah. nin kun ye an karamɔgɔ Abdulkarim Haidara ka bɔ kita ale de kumana ansar karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la mun ɲɛmɔgɔba ye Muhamadu Lamini Cam yɛrɛ ye. a cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la an fa alhaji Shekana Jawara
kuma b'ale bolo falyatafaddal mashkuran mu'azzazan mukarram. Yawara ale bɛna kuma ta groupement cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ale bɛna kuma groupement cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما المؤمنون أما كرمين كان وقتنا أما زيارة كنديكا ما دود كوناني إنا فو على يافتوكا منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى علي يعوندا كبو بغلا أبان سيغي أبو وكلين كرو أبنا سما كبو بغو كرو أبنا نينا أنغا فتنا أنغا كتلا من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بالظلام للعبيد نمي ينمانك ياكي يري ني يجومانك يباكي يري لا nga ala ta ka joshi tonyo donc au hukumu konnala groupement des leaders spirituels du Mali au président au bureau national au lieu de chidonda konin nana nga chilase chongo nyumana atiye jumenye ukonin nana folo nga président ba folo a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ko kabini domina nani blanga nyemoya la kana bla bila minan dama jege ibolo minute kele second kele kwangi fola ki wale nyando ki barkada awati iye kuma kele ne fo awati akaladi awati iye kuma kele fo o kuma halisa obe an wakilila aneka baraka ne oye o kuma e jumenye iko naso sigira ele ka fɛn hɛrɛ ɲinini kama ka e b'a ɲini ala fɛ ko ala k'a tiɲɛ an y'a dɔn o la k'a fɔ ja a sigira min kama o ye ala ko de ye wa e yɛrɛ ma fana m'a kɛ nata kama o de la groupement ko vraiment ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka naba bɛɛ lajɛlen fo maire minnu bɛ yan ka olu fo dugutigi minnu bɛ yan ka olu fo jamanatigi minnu bɛ yan ka olu fo faama minnu bɛ yan ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔba minnu bɛ yan ko ka aw fo musoba minnu bɛ yan ko ka aw fo vigile ko ka aw yɛrɛ fo ka bɔ bangoni na fo yan aw bɛ fiɲɛw ani sanjiw ani bɔgɔjiw aw b'olu cɛla karamɔgɔ barika ɲinini kama an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi karamɔgɔ barika ala k'a di ani aw ma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ala ye bonya min k'i ye ala ye bonya min d'i ma a ma di ɲɔgɔnna caman de bɛ an yɛrɛ ɲɛbɔlen bɛ bonya in fɛ nka a ma di anw ma a y'a di e ni ma ni tɔw sɔnna an n'i ka jɛ k'a tilan an ni ɲɔgɔn cɛ o de nafa bɛ an bɛɛ lajɛlen kan i ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ziyara ko lajɛ kɛ ni ɲɔgɔn ziyara belebele e de y'a organiser i ko k'an k'a kɛ groupement sigilen bɛ o ziyara de fana kan o kɔfɛ bi an bɛ wagati min na ala ni e sababu mali fan o fan ni ziyara tɛna kɛ ala ni a sababu inshallah ziyara bɛna kɛ yen bɛɛ lajɛlen na ala ni e barika kelen filanan mawuludu bɛ ka dɛsɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ni e sababu e da donn'o la kaban ni ala sɔnn'a ma mawuludu bɛna kɛ o fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala ka jɛn ye sisan an natɔla an ye misiri belebeleba in ye sisan nin misiri an b'a ɲɔgɔn ye mali la yan fɔlɔ dɛ misiri in ka bon ka se niveau min na ani wari hakɛ min donna a la a tun bɛ miliyari 10 de la mais sisan a taara miliyari 15 mɔgɔ 30,000 o de tun bɛ don a kɔnɔ wari cayara dɔ farala mɔgɔ 30,000 ni kɔ kan e k'a jateminɛ bamakɔ misiriba yɛrɛ mɔgɔ 22 de bɛ don o kɔnɔ mais yan misiri mɔgɔ 30,000 ani kɔ o de bɛ don a kɔnɔ i y'a dabɔ mun kama ala mais ala ye fɛn dɔ fɔ la dɛ a ko innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah ay jonga ni yoro fo sirbe sa modeli o kana nkori ni man ko fa ay jonga ko fa sa cha ay sabali alala ha ay la jeke
shirifike i ka limaniya dafara ala ye diɲɛ d'i ma ka tila ka lahara d'i ma a b'a kɔrɔ de lajɛ ko innama ya'muru masajid Allah mɔgɔ de bɛ ala ka misiri jɔ man amana billahi maa min limaniyalen don ni ala ye o de bɛ misiri jɔ sirifike limaniya dafalen b'i la man amana billahi wal yawmil akhir e dalen b'a la ko lahara bɛ yen o de kama i ye misiri jɔ i bɛ sali o de y'a to i bɛ misiri jɔ i bɛ jaga bɔ o de y'a to i bɛ misiri bɔ i bɛ misiri jɔ wa ala tilala ka ala ɲɛsiranɲɛ dafalen d'i ma donc ni ala de ye nin bɛɛ lajɛlen d'i ma misiri jɔli la o la an tɛ bɔ kuma kɔnɔ tuguni f'an ka tamanikaw fo monsieur le maire n'i taara tamani i k'a fɔ tamanikaw ye k'u ni ce olu de sɔnna ka basta aba di an ma an k'a da dɔnɲumanya ya k'u ni ce u ni baraji ala k'u sara basa nana da a yɛrɛ furucɛ ɲuman kɛrɛfɛ yan n'o ye muhamadu madani cinin ye ka duwawu kɛ ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye k'a dayɔrɔ sumaya muhamadu madani a ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye a ye bonya bɛɛ lajɛlen di ne ma hali ka dan yirimajɔ an bɛna biro dayɛlɛ a nana ni sizo ye ko ne fa ne karamɔgɔ ne ka cɛkɔrɔba ne tɛ sɔn ka yan yɔrɔ tigɛ e de b'a tigɛ sizo minɛ i k'a tigɛ ne ko ayisa n ko e ye sirifi de ye e k'a tigɛ a ko n'i m'a tigɛ walayi juru in tɛ tigɛ a kɛ ala kama i k'a tigɛ a y'o bonya lajɛ a yɛrɛ ye sizo ta k'a di ne ma muhamadu madani ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye k'a dayɔrɔ sumaya a y'a di ne ma ne de y'a juru tigɛ a k'a kun fila minɛ ka ne sumusumu ka ne bila ala k'o kɛ hinɛ ye ka se a ma wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuhu wa an ye layidu di ma an t'i janfa bi an t'i janfa sini haut conseil islamique ko mankan wulila la bi osumana tɛ wa i b'o ɲɛmɔgɔya la yanni lahara cɛ vote ko t'a la tuguni o banna consensus ko o banna now consensus ko o banna vote ko o banna i b'a la yanni lahara cɛ wulicogo t'i la ala ka nin sababa bɛɛ sali ala muhamadi ayi bɔ. nin ye an ka cɛkɔrɔba ye Cheikh Sekna Jawara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an b'a hakili lajigi nin waati in na Sherifila bɛ direct la. fɛn fɛn bɛ ka kɛ yan nɔ a bɛ plateforme bɛɛ fana kan donc o réseaux sociaux bɛɛ an b'aw bɛɛ fo Sherifila équipe dafalen an ka foli bɛ o ye. alhamdulillah an b'an fa fo a ka kuma ɲumanw na a y'o min kɛ groupement tɔgɔ la n'an bɔra yen groupement sifin jɛkulu tɔgɔ la u ka ɲɛmɔgɔba alhaji ahmad tijan jallo k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ ale bɛna kuma sifin tɔgɔ la. Cheikh Ahmad Tidiane Diallo ni waati in na ale de ye sifinnakaw olu ka ɲɛmɔgɔ ye ala ka hinɛ a ka cɛkɔrɔba la Mohamed Musa Diallo o de tun ye ayiwa groupement deuxième vice président ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la s'a ma. wa ala alihi wa sahbihi wa man wala an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka kuma bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o tuma groupement jeunesse tɔgɔ la n'i y'a mɛn groupement jeunesse groupement ba de bɛ yen o tuma groupement ba bɔra ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ mawuludu k'o de kɔlɔsi an bɛ ka ziyaraw k'olu de kɔlɔsi o tuma o bɛ masa fɛ k'a fɔ a bɛna délégation wuli ka taa ba sanuman ziyara Maka ani Madina ni ɲɔgɔn cɛ o tuma n'o ziyaraw de bɛ ka bali bi n'o ziyaraw de bɛ ka na k'a fɔ ko k'o de dabila diɲɛ kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ an ka sherifukɛ sababu la ziyara bɛ ka kɛ bi o tuma an b'o dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ya rabi ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ɲɛ mɛn a la a sen bɛ wo min da la sufiya ko la a sen bɛ wo min da la mawuludu kɔlɔsili la a sen bɛ wo min da la ziyaraw kɔlɔsili la ya rabi ala k'a sen mɛn a la o tuma an nana maa sanuma minnu ziyara yan an b'a dɔn siga t'a la k'a fɔ ko duwawu bɛ jaabi yan musobaw minnu bɛ yen k'a fɔ k'u y'u ka taabolo tanga cɛbaw minnu bɛ yen k'a fɔ k'u y'u ka kurusibolow tanga o tuma n'olu de dalen bɛ yan siga t'a la fewu k'a fɔ ko duwawu bɛ jaabi yan. Diallo ye n'o ye jeunesse groupement président ye ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba Mohamed Musa Diallo denkɛ de don an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la. groupement sifin jɛkulu folen kɔfɛ a ɲɛmɔgɔba ni o ye Ahmad Tidiane Diallo a ka kuma ɲumanw na fɛn min an balimakɛ Umar Kuyate faliyatafaddal mashkuran mu'azzazan.
kuyate an karamɔgɔ seyidi shiri usman madan haidara kanuba baye tarikatigi de don a bɛ madina kura. bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasri li akbil akki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aka qadrihi wa miqdar al-adim kan nabaga befu anana ala jombamun kabru yazuru amidu ku ala kahindura kadaka do yini sudan ni horoma ala ka nga judla no bama amayansi ala sheku malo ya bani adrai anta arakumul awwal wallahi ede ni kon bacterie ambe wona nyesi e sufi dembe ma sufi bana de anga ji anga faidra ka anga adra sinsi ala ko illa tansuru fakad nasrullah ayra ni ay ambe jambi ka kuma etola obe eriga mabai ala mi fo kudul afwa wa amru bil urfi wa al jahilina emia besro kadlaga yafa bema kadlaga befra ni gonga o ma mi fo kado ki yosija an kene ala ka dani ma ala ka ni wasa on jadiri on tasam manye fi ubika la nakafu fi lawmat laimi wallahi tasam mashiye o ma sasa asara ala ko nje asa asara ni mambe sufia tiye fa ina la frani chenga nga deme anga sisi o be sufia tanye ki foti bargada samre bi gondo ala ko yirama an fana ka faso togola femiye ambalmake ni oye Mamadou Konate falyatafaddal mashkuran ni ala ka jeng killa ale te mɔgɔ dogolen ye ale de bɛna kuma ta ni waati in na an bɛ dugawu kɛ ala ka an dɛmɛ ale ye Sheikh Usman Madan Haidara ka kalanden a kanubaga de don an bɛ dugawu k'a ye. kuma jante an bɛ ala fo dɔrɔn ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna ka an sigi nin waleɲuman kɛnɛ in kan an bɛ nabagaw bɛɛ fo minnu bɔra Mali kɔnɔ ani minnu bɔra Mali kɔ kan ka ɲini ala fɛ aw nana hɛrɛ la ala k'aw sigi hɛrɛ la n'an bɔra yen an bɛ foli di dɔlimanakaw ma olu min sɔnna ka kɛnɛ di an karamɔgɔ ma hakilina min bɛ an karamɔgɔ Usman Seru Madan Haidara la ka jira mɔgɔw la k'a fɔ silamɛya farafarali diinɛ tɛ ɲɔgɔn faga diinɛ tɛ ka se boli sentan ka o diinɛ tɛ an karamɔgɔ bɛ se ka o kɛnɛ min sɔrɔ hakili sigira a lafiyalen ni dɔnnimana tɛ ne ɲɛ ti a kɛnɛ na sabula kɛnɛ o kɛnɛ bɛ yen ko kuma bɛ sɔrɔ a kan tuma dɔ la kuma misɛnninw b'a jukɔrɔ hali ni an da tɛ se o ma o tuma an bɛ foli segin dɔnnimanakaw ni ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ye an karamɔgɔ hakilina ye o de bɛ diɲɛ jɔ wa o de bɛ lahara jɔ o tuma n'an bɔra yen an bɛ foli di an ka jamana faamaw ma n'an bɔra yen an bɛ foli segin an sɔrɔ den ma ne ye kuma kelen min fɔ sɛ caman bɛ segin a kan aw ye an karamɔgɔ kanu mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn kanu fɛn saba bɛ wajibiya i kan i ye fɛn min kanu a ka di i ye i k'a ɲuman ye i ye fɛn min kanu i b'i jija i bɛ gɛrɛ a la i ye fɛn min kanu i b'i jija i bɛ hinɛ a la nin fɛn saba ye an san duuru ye an sɔrɔ dini ye a ta ka si an karamɔgɔ ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an n'aw kunnaja ala k'an n'aw sutura n'an bɔra yen an bɛ ziyara min kɛnɛ kan ziyara ko dogolen tɛ anw fɛ yan kuma de ka ca dɔrɔn n'o tɛ n'i ye Iran lajɛ ani Irak alakira mɔden minnu kaburu bɛ yen Iraki gouvernement bi juru ta kira mɔdenw kaburu su de fɛ hali sɔfuru min tɛmɛna sa o ye Iraki ta kɛ mɔgɔ min taara ziyara la a ka ca mɔgɔ 15,000,000 ye kuma de ka ca anw fɛ yan nka tɔgɔ ye di station ye a y'a di yan an karamɔgɔ Usman Seru Madan Haidara i sababu la an y'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an n'aw kunnaja ala k'an sago d'a ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul salim ala ka dugawu minɛ nin kun ye Sheikh Mamadou Konate an b'aw hakili lajigin k'a fɔ aw bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye Serifila kan direct la nin waati in na an bɛ Konate fo a ka kuma ɲumanw na ni an bɔra yen Kati préfet ba ni ala ka jɛ ye a ye a yɛrɛ nɔna bila ni Kalaban ale préfet son excellence Seguba Madi Dambele a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka foli b'a ye ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an jigi tugu n'an bɔra yen an balimakɛ Ali Abubakar Haidara ale bisimila kɛnɛ kɔnɔ faliyata an ni minnu kun bɛ sigi la ka kɔn bi ɲɛ
n'olu dan bɛ yan maa ɲuman caman de dalen bɛ don ɲuman na yan nka n bɛ maa fila ta Fanci ni Hayidara maa gansan kun tɛ Fancini kun ye kabako mɔgɔba ye ne ni Fancini ma jɛ ne k'a ye n ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an ka jɔ ka kuma a kɛra siɲɛ 2 nka Ala ye seede ye ni kuranɛ bi an bɛ n tɛgɛ d'a kan don dɔ la an ba ɲuman n'o ye tanti Jara ye n b'an baw bɛɛ fo a ye dulokiba dɔw ta ka di yan k'o ye karamɔgɔ ka dulokibaw kɔrɔlenw a y'u ta k'u di yan n y'u don kan na u y'a bɛɛ minɛ na fo k'a tɔ to kelen ye o kelen n bɛ seli n'o ye n bɛ to k'an da don dɔ la n selila k'an da n nana sogo Fancini dusu bɔlen ba la nin kɛra sisan a bɛ san 7 bɔ a dusu bɔlen ba k'a bɛ taa fa fɛ yen ne ko Fancini i bɛ taa i fa fɛ yen n b'a dɔn e fatura i ka ko ka bɔ i fa ma cogo min na ne taara a fɔ e na se ka segin tugun a ko sirifukɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw de la u bɛ k'an fa ka diinɛ u bɛ k'a lagosi u bɛ k'an fa janfa ni n ye nkalon tigɛ Ala kana to n na wallahi min ye Ala ye n ko Fancini ma jɔnw de bɛ k'i fa ka diinɛ tiɲɛ a y'u ta u tɛgɛ ma kelen kelen k'u yira ne na Ala ye ne seede ye wallahi n y'a ye bi a kɛlen ni san 7 ye bi mais wallahi n y'a bɛɛ ye kelen kelen a tɔw fana bɛ kɔfɛ Basan Tarawele ko n ka kuma surunya n'o y'an mamuso ye bi a ka kumakan dɔ ne y'o sɔrɔ an baw de fɛ o kɛra karamɔgɔ ka anniversaire dɔ senfɛ n taara an baw ɲininka n ko Basan bɛ to k'aw ladi wa u ye min yira n na u ko n ma ko Basan bɛ to k'u ladi n k'a bɛ to ka mun fɔ aw ye k'a bɛ to k'a fɔ an ye ko Ba Madani tɛ sɔn suman ka tiɲɛ Ba Madani b'a fɔ kuma bɛɛ an ka dunanw ni yɔrɔ bila Ba Madani tɛ sɔn fiyewu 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 tobilikɛla ka dumuni kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ dumunikɛla tɔw ma dumuni kɛ nin ye Basan ka kumakan ye n'o de dalen bɛ yan Hayidara ne kɛra nin ye o t'i bali an na komi kuma kuntala ka surun ne kɔni bɛna fɛn dɔ ɲini Amusari karamɔgɔw Amusari denw karamɔgɔ yɛrɛ kanubagaw aw k'aw jilaja aw ka Serifu Ahmed Tijani Hayidara aw k'a minɛ haya ko ni mɔgɔ jugu ye nanɔgɔla mun i la a b'i kunuja i jugu fɛ mɔgɔ mɔgɔ bi Hayidara ka denbaya dɔn mɔgɔ min bɛ Hayidara dɔn o kan ka hinɛ Serifu la o kan ka hinɛ Serifu la ka Serifu ta k'a minɛ a bolo 2 la parce que ko min b'a kɔ o tɛ Hayidara kɔ ko min b'a kɔ o tɛ Hayidara kɔ o kuma bi ta n b'o bila n b'a fɔ karamɔgɔ ma Ala ka sijan ani kɛnɛya d'i ma Ala ka sijan ani kɛnɛya d'i ma n tɛ bɔ kuma na anw ye sofarakaw de ye sofarakaw ko ka dugawu ɲini fɛ salon sanji ye tiɲɛniba kɛ ɲinan ko ka dugawu ba kɛ an ye a sofarako la sanji kana tiɲɛni kɛ o don donc a bɛ dugawu kɛ Mali bɛɛ ye salamu aleykum wa rahmatulahi taala